Kasela Kulikoro Marala, Nani Bamako Chebita, kilomètre biduru Bonyangola, ale donnen lo ni nɔnɔ feere ye. Ni yɔrɔ in na, bagan marala mɔgɔ 60 Bonyango, olu dalen bɛ yen. Kabini san 1998, nunu maa nunu farala ɲɔgɔn kan ka kɛ jikulu ye. O ye Kasela kɛ yɔrɔ ye min ɲɔgɔn tɛ yen nɔnɔko la. Zubi Diallo, ale ye coopérative ɲɛmɔgɔ dangan ye. Fo an ka bagan pour que an ka nafa sɔrɔ fo an ka tɔn kɛ nɔnɔ ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen. Donc nɔnɔ ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen pour que an ka se ka nafa sɔrɔ an ka baganw la. Donc coopérative sigira o de kama kabini o waati la a sɔrɔ nɔnɔ yɛrɛ tɛmɛ litre kɛmɛ ka Kasela yan mais o waati la bi an bɛ fɔ litre 3,500. Kasela n'ale bi Segu, Gao, Mopti ani dugu tɔw sira kan. Ale kɛlen do dugu ye min lakodɔnnen do kosɛbɛ ni nɔnɔ feere ye. Fuseni Fofana ani Suleiman Muluku Ture olu ye sannibagaw ye. Kasela kɔni a mɛnna yɛrɛ an bɛ jɔ yan nɔ ka nɔnɔ san parce que u ka nɔnɔ ka ɲi. Ni an yɛrɛ bɔtɔla ye village la Segu. Nɔnɔ bɛ Segu sa mais komi ɲan ka surun an na chaque fois an jɔtɔla ɲan nɔ an bɛ a essayer ka nɔnɔ a kɛra litre 1 a kɛra litre 2 a kɛra litre 3 an b'o san ka taga n'a ye den. A kɛra référence ye nɔnɔko la depuis u ma danni labɛn n'an bɛ bɔ village la an m'a san. Ne yɛrɛ bɛ taa village la n terikɛ nɔfɛ mais an tɛmɛ o tɛmɛ an m'an jɔ an m'a san n bɛ taa ni dɔ ye an ka famille na ale yɛrɛ bɛ taa ni dɔ ye a ka famille na c'est juste ça. Donc an tɛ se ka tɛmɛ an tatɔ an m'a san an sigibagatɔ an m'a san. Ka kɛɲɛ ni kurantigɛ min ɲɔɲalen no Bamako faaba min kɔnɔ client caman bi bɔ yen o ye caman bɔ nunu ka nɔnɔ san na. Ba 5 la mais komi gɛlɛyaw kama nɔnɔ tɛ se ka san Bamako usine courant ko problème cayara donc do an ye do bɔ an ka nɔnɔ hakɛ la quota la parce que Mali yɛrɛ tun bɛ litre 2 t'an bolo Mali le nana dɛsɛ an bɛ waati min na bi an bɛ litre 3,500 la. Hali n'a y'a sɔrɔ gɛlɛya b'o kan nin waati in na nin fara ɲɔgɔn kan jakolo nin kɛra fɛn ɲumanba ye ni maa nunu bolo. Mali jamana ani ka fara kɛn yɛrɛ tɔn kan olu bɛ dɛmɛ caman ta ka ɲɛsin ninnu maa nunu ma i n'a fɔ bagan furakɛli. Isa Fɔnba ale ye nɔnɔ feere yɔrɔ ɲɛmɔgɔ ye. Amidu Kulibali ale ye tɔn waribontigi ye. Ala barika la nɔnɔso in kɔni kɛra référence ye a ye baara di an jeunes ma dugu b'a ta sɔrɔ a la minnu b'a san ka feere olu fana bɛ balo a la. Nɔnɔtigiw yɛrɛ fana n'o ye misitigiw ye olu fana bɛ u ka misiw balo a la ka dɔɔni sɔrɔ a la. Jeune kunda y'a essayer mɔgɔ caman i b'a dɔn ni formation yɛrɛ nana an bɛ jeunes wele mun kɔsɔn mɔgɔw ka se ka don ko in na quoi ka baganw yɛlɛmɛ ka se ka kɛ métiers ye donc u bɛ se ka litre caman di. Zan misi 5 b'i bolo u bɛ se ka jɔ ni famille ye quoi ka d'a kan misi 5 a mana kɛ cogo o cogo i tɛ jigin litre 100 duguma chaque jour. Kabini san 1998 ni tɔn baganmara ɲɛ a bɛ sen kan Kasela kɔnɔ yan a daminɛna ni mɔgɔ 10 ye bi nin tɔn ni bi mɔgɔ 60 bɔ ani misi 2000 u ka laɲini ye min ye ka se ka malidenw bɛɛ servi nɔnɔ la. Mokhtar Bari VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Kasela.